ka tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye o de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Alamusa utukalo tile mugan ani wolonwula anw ka jɛmukan suinanama an b'a fɔ sa n ka bɛna babu kɛ fanfilama ye kun fɔlɔ an na kunnafoni misɛnmaninw di aw ma min ye babu fanfilanan ye maa welelen b'an bolo Mohamed Traoré ni bɛɛ lajɛlen ma wele Bill ka bɔ sigida filanan kɔnɔna na ale nana an n'ale na masala Mali ale ni Algérie o ko ka hakilinaw la falen ni kɛnɛ o hukumu kɔnɔna na ɲininkaliw minnu b'an bolo an na olu sɛmɛ ale la fala ye wolomasiri tɔgɔ ka wulikajɔ bɛ sen na i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na sɔgɔmada in na wulikajɔ laban minnu kɛra u fɛ sa o kɛra Abeyi Baara Kidal marabolo kɔnɔna na kilomɛtiri 34 ka ɲɛsin Seware fana kɔnɔna ma fana wulikajɔ kɛra olu yɔrɔ fana na yaasa cogo min na Bamajɔlen ka wale ka bɔ ka se ka olu kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen nɔgɔya sango jɔrɔna a bɛ bi fala ye min ye sanji kɔni a mɛnna yɔrɔ caman t'a sɔrɔ sumanw kɔni dɔw bɛ degun kɔnɔna na nka météo y'a jira sa ko ni Ala sɔnna ma ko a bɛ sɔn ka kɛ ko san a bɛ to sen na fo octobre kalo nata in na o na fisaya kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw ni an bɛɛ lajɛlen ma sabula jiko dɛsɛ o sigilen don yɔrɔ caman na DGCC bolofara min bɛ Kulukorokaw fɛ yen Sirakɔrɔ Megetan u y'a jira sa k'a fɔ k'olu taar'u bolo da taji camanba kan taji min ŋanamunen don n'o minɛna k'a sɔrɔ a tigiw kɔni sɛbɛn t'u bolo fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sa yaasa ka se ka tajiko sigi sen kan o baaraw bɛ to sen na wolomasiri taba ko ka olu fo k'u waleɲumandɔn cɛsiri ni timinandiya la yaasa nin waleya n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka kunbɛn cogo min na dugudenw olu ka taji sɔrɔ lafiya ale kɔnɔna na faleyakaw fɛ yen maa 2 olu kɔni bɔnna u ni na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ dɔ senfɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min n'o kɛra sanubɔyɔrɔ la sanubɔyɔrɔ min bi ni a kɛlen don kasaraba ye Fayela yɛrɛ n'a marabolo kɔnɔna na degun o kɔni sɔrɔla sabula Fayelakaw kɔni bɛ sanga kɛnɛ kan bi maa 2 minnu fatura olu ka janaja bɛɛ lajɛlen kɛra an sɔngokaw fɛ yen an sɔngo dugu sira ka bɔ Gawo ka na Kobekaw fɛ yen bin kɛra duguta mobili 2 kan k'olu mɔgɔw da u disi kan k'u ka musakaw b'u kun sogo sɔngɔ k'a bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye misisogo ye k'a sɔngɔ yɛlɛlen don bi kosɛbɛ Bananbakaw fɛ yen musaka min dira sa k'u k'o kɛ ka min ye u yɛrɛ boloma dɛmɛ sanu tɔnɔkantɔnɔ kɔnɔna na sa olu ye jɛrɛkɛ o suguya o hukumu kɔnɔna na baara min bɛ se ka boloda o kɛra Bananbakaw fɛ yen Bananba an tɛ se k'ale tɔgɔ fɔ fiyewu falen n'an b'an ka cɛkɔrɔba fo Melenge Sɛnbara ale de ye dugutigi ye a n'a ka kankɔrɔsigiw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bananba Tɛnkunjugu n'a bolomada dugu Madina Sakɔ Bɔrɔn ka taa se dugu 7 ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ala ni Melenge Sɛnbara ale sababu an ka dugutigi ɲuman n'an ka cɛkɔrɔba min ye Segu gouverneur ye ale ni mara tɛ taa maa minnu kan n'o ye mara bɛ sinsin maa minnu ka fala ye
dugudentɔnw a y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa n'u bɛ se ka kuma cogo min na fɛɛrɛ ni dabali minnu b'a bolo n'a hakilinabaaw ye min ye Saka Magasa ye ani Sekukaw ye o masala kɛ bi yaasa ka se ka maaw bali ka taa tunga la maa minnu taara tunga la Falaye olu dɔw sigira ka na Bafulabe mara la wa min ye ko bɛ ka ɲɛ u bolo kosɛbɛ Aki ale ko k'a bɛna taa Chinois ka école la han Falaye ko sabula min ye Aki ye ale y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na Chinois minɛn minnu b'u bolo u kɔni nanen no bi Aki kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma sini an n'a jaw yira ɲɔgɔn na ka se ka maaw la faamuya dɔnkiliko ta na sira fɛ an ka Sorofe kɔnɔ n'o ye Salifu Keyita ye Falaye ko ka kɛ ni fusamanciya baara minnu bɛ ka kɛ Afrique du Sud bi farafinnakaden caman na musoman bɛ ka teguni min kɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen ale Salifu Keyita kun kan ka taa taama n'a ye n'o ye fɔliko ta na sira k'a y'a bɛɛ bɔ a ma han k'a kɔlɔlɔ ma kɛ fɛn o fɛn ye ale bɛ jɔ o kɔrɔ sabula Afrique du Sud man ka kɛ jamana ye jamana min kan ka fusamanciya o sigi sen kan baara in a y'a fɔ a ka bɔlɔlɔ sira fɛ n'o y'a ka page Facebook ye a kun kan ka baara in yɛrɛ daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afrique du Sud kaw fɛ yen min ye concert 17 de tun b'a bolo a kun kan ka t'o daminɛ sa septembre kalo nata in kɔnɔna na Bloemfontein kaw olu fɛ yen ale n'u ka festival ba minnu sigilen no sen kan sa a ko k'a jɛra a bɛɛ kɔ Falaye i b'a dɔn ko ni artiste bɛ taa ni n'a bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ contrat de signer nin bɛ kɛ nin kɛra ni nin kɛra n'a ma sɔn nin bɛ kɛ a ko a jɛra a bɛɛ kɔ Salifu yɛrɛ kununko o kun ye a ka san 76 sɔrɔli ye nin waati in na min ye manden Sorofe kɔnɔ ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya kalifa la hali bi nisɔndiya a ka o sigi an bɛɛ lajɛlen dusukun kɔnɔna na Falaye hali ni Salifu ma guitare fɔ hali ni Salifu ma fɔli kɛ n'a y'i sigi ka dɔnkili da cɛ a ka di donc maa min don ale kɔni tɛ ko fɔ maa ye tuguni sɔɔni sisan an ka maa welelen an b'o ladon hakililaw falen-falenni kɛnɛ kɔnɔna na Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta na sira fɛ Sekukaw fɛ yen bi-bi in na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana n'o ka na i cogo Bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta na sira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta na sira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta na sira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalikan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agri-Sup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye téléphone sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula
bolomafɛn sen 2 ani sen 3 ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunlatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba ta ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna aw ni an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi su in na an ka maa welele o ye Mohamed Traoré nka n'i m'a fɔ Bill sigira 2nan kɔnɔna na n'o ye commune de bi na k'an ka fɔ ko arrondissement 2nan ni m'o fɔ i t'a ye o la sa sifinw ka jɛkulu minnu sigilen don commune 2nan kɔnɔna na a ka dɔgɔ jɛkulu bɛ bi minnu na ale tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛ n'a yɛrɛ jɔyɔrɔ ye baara minnu kalifara la fana waati laban in na fana o y'a to a sera ka garisɛgɛ kun sɔrɔ ka don min ye mairie olu nɔrɔbila jɛkulu min kun sigira n'an b'a fɔ ma ko délégation spéciale olu kɔni ye kalo 18 kɛ k'o ban pewu ni waati na olu y'u jɔyɔrɔ fana bila maa wɛrɛw bolo jamana baara bɛ kɛ ten cogo la bisa an bɛna masala min kan premier ministre ka tagali Algérikaw fɛ yen fɛn caman bɛ ka fɔ taama in kɔfɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka ko faamuya cogo n'i ka ko jateminɛ cogo don nka olu bɛ dɔ mɛn anw t'o mɛn yaasa ka se ka aw la faamuya su in na sa ani a bɛna baara babu Mohamed Traoré ni su Kasim an b'i fo an bɛ Jani baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sɔgɔlen don an na i ka plateau sanima in kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli belebele ka taga lase bɛɛ lajɛlen ma ayiwa o diyara ye Bill a bɛ kalo damadɔ bɔ Mali ni Algérie kun fɔra ɲɔgɔn kɔ waati dɔ la an kun y'i wele a fana nana baro kɛ a bɛ n'a fɔ i fana bɛ koloni fili i ko a tigɛra cogo cogo k'an na segin ka segin ɲɔgɔn ma k'an se ka taa ka ɲɔgɔn to ko sigiɲɔgɔn b'an ɲɔgɔn cɛ a ko ka bon a bɛ n'a fɔ i ye koloni fili sa dɛ a ye koloni fili tɛ Kasim jateminɛw de don n'i ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ta ka jateminɛ n'i y'a fɔ i ka plateau kan c'est vrai n ko nul ne peut se sauver seul jamana foyi tɛ yen nɔ k'a fɔ k'i bɛ se k'i tigɛ ka bɔ jamana tɔw la k'i bɛ se ka développer ya n'a kɛra cogo o cogo faamuyaliw bɛ kɛ bolodi ɲɔgɔn ma o ye wajibi ye an ni ɲɔgɔn cɛla la n ko nka a bɛ kɛ gu mun kan a ka sɔrɔ an ye ɲɔgɔn sɛbɛ dɔn n'o tɛ ne b'a bisigi k'a fɔ an bɛ bolodi ɲɔgɔn ma kɛ an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to mais bi e yɛrɛ bolo seginko in nana cogo di Mali ni Algérie hali n'o y'a sɔrɔ waati la kumaw nana gɛlɛya hali n'aw yɛrɛ b'a fɔ nanzarakan na ko o ye diplomatie kɔnɔna ye ani diɲɛ sariyaw kɔnɔna na o bɛ bɛn munna sɔnnɔgɔya nana ko in na nin waati laban in na bon sɔnnɔgɔya bɛ na nin ko la nin wagati kɔnɔna la o wajibi ye Kasim ka d'a kan k'a fɔ ko an bɛ wagati min na bi Kasim kɛlɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi na o ye souveraineté ko kɛlɛ de jamana bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ k'i ka yɛrɛtigiya kɛlɛ o de bɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi na donc o yɛrɛtigiya kɛlɛ o tɛ taa ni mi jɔ i jɔyɔrɔ de la Kasim parce que diɲɛ kelen de b'a fɔ ko jungle de fɛn belebeleba minnu bɛ se fitinin na olu b'o kunu donc ni e tɛ sɔn i ka kɛ jugu sago i ka jamana kana kɛ filafilani mana i b'i jɔ i jɔyɔrɔ la a gɛlɛyaw fanga ka bon kosɛbɛ nka a ka ca Ala fɛ n'e sɔnna k'i jɔ jamana kɔnɔdenw ka jɔ a bɛ to i ta la quoi donc an b'o kɛlɛw de kɔnɔla la souveraineté ko kɛlɛ tubabu yɛrɛ ɲumana la capacité militaire d'une nation à défendre ses frontières an b'o kɛlɛ de la bi na et au-delà de ça diplomatie ko kɛlɛ de fɛnɛ bɛ o kɔkɔrɔma don c'est-à-dire a bɛ n'a fɔ ko premier ministre général de division docteur Abdoulaye Maïga ale ye kuma mun fɔ ko fɛngɛ diplomate a ye moment donné i bɛ jɔ k'i ka jamana défendre quoi i ka jamana ka intérêt o de bɛ défendre quoi o bɛ kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ si den kelen ɲɛda de ma lajɛ quoi o ye e ka jɔyɔrɔ de ye nka o défendre o t'i n'a fɔ ko aw yɛrɛ damaw bɛ kɛlɛ de la quoi parce que ne m'o kɛ o wagati la Kasim i bɛ i ka jamana minɛ ka di a jugu ma ani sɛbɛ dɔnna ka dɔn k'a fɔ aw décidelen de don bolodi ɲɔgɔn ma o ye diyagoya ye sabula an ka jamana in tun lakodɔnnen don wagati tɛmɛnen na i comme ba tɛmɛ sira de anw de tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa wali jamanaw la
an ka bɛnkan sɛbɛn k'o tɔgɔ dɔ fɔ jamanaw la ko ɲɛmɔgɔ ta ka di a dɔ la o jamana yɛrɛ tigilamɔgɔ o kɔfɛ jamanaw yɛrɛ ma fɛnɛ donc bɛn ni kelenya tɛ se ka sabati cogo si la. Ayiwa yalama premier ministre ka tagali e yɛrɛ bolo a bɛna gɛlɛyabaw bɔ ani Algérie cɛ wa walima e yɛrɛ bolo a ye gɛlɛyabaw bɔ yen ka ban wa. Déjà an bɛ se k'a fɔ a bɛ na gɛlɛyaba caman bɔ yen an bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya caman bɔra yen nɔ le fait même que premier ministre sous le leadership du président de la transition le général d'armée Assimi Goïta wa ci kɔnɔla la a taara Algérie donc a bɛ caman bɔ ko funteni na kosɛbɛ déjà mɔgɔw bɛ k'a ye k'a fɔ bɛn ni kelenya bɛ ka na ani Algérie ɲɔgɔn cɛla la gɛlɛyaba caman bɛ na bɔ ko in kɔnɔla la ka sababu kɛ an bɛ terrorisme ko kɛlɛ mun na bi jamana kelen si tɛ se ka terrorisme ko kɛlɛ kɛ ka se a dan na parce que n'an ko k'an bɛ terrorisme ko kɛlɛ kɛ ka se a dan na au même moment que ni Algérie ka frontière dayɛlɛnnen don terroriste ye ka n'anw kɛlɛ ka boli ka don Algérie olu de b'an ni Algérie cɛ i bɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ ta ka jateminɛ frontière mun bɛ anw ni Algérie cɛ kilomètre 1400 a ka dɔgɔn dɛ a frontière ka bon kojugu quoi bon frontière mun de don pratiquement à désert de fɛnɛ cɛncɛn de ka bon kojugu donc parce que olu ka worodugu de bɛ bɛn anw ka kɔrɔyan fan ma donc n'i ye an ni olu ka frontière ta ka jateminɛ bon histoire mun bɛ anw ni olu ni fɛnɛ ɲɔgɔn cɛla la anw de fɔlɔ la k'olu dɛmɛ terrorisme ko kɛlɛ la depuis fisiw bɛ yen nɔ wagati mun na Algérie ka se kɛ sababu ye ka Algérie masakɛ dɔ yɛrɛ loger an fɛ yan nɔ pour que alu ka indépendance bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na histoire ba bɛ an n'u cɛ donc an y'an ka terrorisme ko kɛlɛ kɛ cogo o cogo avec cette grande frontière avec l'Algérie ni Algérie ma sɔn an n'u ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ komi tɔ ka jɛ don u bɛ boli ka don ale fɛ yen wa ale fana bɛ sira a bɛ frontière dayɛlɛ u ye u bɛ na pour que u kana ale attaquer donc n'olu sɔnna an ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ an ka jɛ ka terrorisme ko kɛlɛ kɛ parce que Algérie masakɛ yɛrɛ y'a fɔ ka laseli la ko golo finman an tun tɛ terrorisme ko ninnu dɔn quoi ko à la base terrorisme ko ninnu bɔra Libi Kadhafi fagali kɔfɛ en 2011 donc n'u ka kɛlɛkɛminɛnw nana don ko c'est un instrument qui a été organisé financé et comment dirais-je a kɔkɔrɔma donné nos puissances nocturnes fɛ diɲɛ jamanaba dɔw bɛ yen olu de kɛlen don k'u kɔkɔrɔma don wa olu ka fɛn dilannenw de don pour que ka se ka taa wali jamanaw ci bon ale ka fɔta in n'o y'a sɔrɔ a b'a dusukun na ko k'o waleya yɛrɛ yɛrɛ n'an ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ a bɛ kɛ sababu ye e ma ye nin wagati laban in yɛrɛ la n'i ye FLA ninnu ka déclaration ta ka jateminɛ a man di olu caman ye olu yɛrɛ bɛ ka Algérie nɛni sisan olu ka Algérie nɛni sisan parce que kɛlɛ mun de don tant que n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka kɛlɛ kɛ ka se a dan na Algérie fɛnɛ maaw bɛ wuli olu fɛnɛ fɛ yen nɔ pour que k'u fɛnɛ kɛlɛ yen nɔ mais Bill kuma caman bɛ yen an bɛ se k'a fɔ a fɔli bɛ sɔrɔ duguduguma na mais a bɛna na da dangɛnɛ ma don nataw la o bɛ tali kɛ taji ko Algérie ka taji yɔrɔ min kun maminɛnen don an fɛ yan ni Sonatrach tun bɛ k'o baara kɛ min ye an ka jamana fana dugujukɔrɔ nafa minnu bɛ yen olu bɔli ko ta na sira fɛ yalama bi maa bɛ se k'i jigi sigi k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la Algérie bɛna kɔnɔnajɛlenya kɛ ka nin baara ninnu kɛ i n'a fɔ u bɛ sɛbɛnw ta cogo min na an fɛ yen wa. l'Algérie n'a pas de choix parce que i kɛlen ka ne wele ko n ka n'i ka plateau kan n ye recherche dɔw kɛ i b'a ye k'a fɔ du côté de l'Algérie olu bɛ exploitation fɛngɛ pétrolière mun kɛ estimation bɛnnen don 2035 de ma olu ta bɛ ban o la olu ta bɛ ban 2035 de sinon à 90% o bɛ ban 2035 alors que en Algérie il y a un bassin qu'on appelle le bassin de Taoudénit bassin de Taoudénit allait réserver 2 milliards 400 millions de barils de pétrole là donc on est Algérie ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ an fana ka intérêt b'a la mun kama a ka fisa an fana ka taa an bolo di maa wɛrɛ ma o kana k'a fɔ ko an bɛ na exploitation ni installation ni fɛn caman kɛ alors que a minɛn b'olu bolo déjà olu b'a baara la olu b'a baara kɛ wa an ni olu ka surun donc cela veut dire que en matière même du coût ou bien en matière même ka se k'a bɔ k'a k'an sago ye n'an Algérie sera ka bɛn a la bassin de Taoudénit mun bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛla la minɛn b'olu bolo a installé nen don ka ban
mais an n'olu bɛ se ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ pour que bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ o ka fisa k'a fɔ k'an ka maaw tubabu wɛrɛw wele ka bɔ kɔfɛ olu kana k'an bɛ san 5 kɛ sisan nɔ an bɛ analyse kɛ a la, an bɛ ɲinini kuraw kɛ a la, k'a sɔrɔ a dan tigɛlen don a dɔnnen don Algérie b'a dɔn yɔrɔ min don fana, a banna k'a sɔrɔ hali olu yɛrɛ a dɔ la, mais maaw bɛ ka siran o yɔrɔ ninnu de la o, yalama n'olu ko nana ban u tɛna segin u sɔnkɔrɔ ma wa walima u bɛ k'o kɛ pour que ka se ka u sago sɔrɔ de. Bon tu sais que o ye ne ka jateminɛ an ni arabu ninnu cɛla la kosɛbɛ hali n'an bɛ partenariat kɛ an b'a kɛ avec un peu de réserve quoi. An t'an bɛɛ di. An t'an bɛɛ di quoi. n b'a dɔn n bɛ ka mun fɔ a bɛ faamu dɔɔnin quoi. An ka jamana marabagaw yɛrɛ b'a dɔn an t'an bɛɛ di. Donc n'an y'a dɔn k'a fɔ o baara ɲɔgɔnya la a ɲɛna a tiɲɛna o parce que an n'olu bɛ baara kɛ an fana bɛ labɛn kɛ quoi. Parce qu'il faut pas qu'on soit totalement dépendant de quoi. Chekili bɛ kana bila fɛn kelen kɔnɔ n'o tɛ o ye tiɲɛni dan ye. Ayiwa mais an y'a ye k'a fɔ premier ministre ka taama senfɛ kumaba dɔ fɔra o ye ko président bɛna taa ye k'o labɛnw bɛna kɛ jamanaw cɛ siran ɲinɛ to a la n'o ye diplomasi ye o kuma min fɔra Bamakɔka ani maliyɛn caman olu fɛla tɛ o ye bi n'i y'a jateminɛ bɔlɔlɔ sanfɛ hali n'i y'a jateminɛ baro la hali ni ye an ka kunnafonidi gafew ni fɛnw kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko maliden caman bɛ yen bi olu fɛla t'o ye e yɛrɛ hakilina ye mun ye président ka tagali la Algérie nin wagati in na. Bon i b'a ye k'a fɔ président ka tagali Algérie ne bolo an bɛ dynamique mun kɔnɔna la an ka continuer ten fɔlɔ quoi. Coopération bilatérale mun bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛla la coopération bilatérale ni kuma kɛlen don hali n'o y'a sɔrɔ o ma da kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn dans les coopérations bilatérales il y a des sujets phares minnu bɛ discuter surtout jamana minnu gunnen don ɲɔgɔn na sécurité ko bɛ o la commerce ko bɛ o la agriculture ko bɛ o la culture ko bɛ o la donc ani infrastructure bɛ o la. An ka dɔn k'a fɔ ko o baara minnu ni olu kan ka kɛ ani u ni ɲɔgɔn cɛ o kolomakarilu ka kɛ quoi. Baaraw kun fɔlɔ ka olu kun fɔlɔ ka ye fɔlɔ quoi. Danaya kana ka sinsin dɔɔnin dɔɔnin ni danaya nana sinsin dɔɔnin dɔɔnin en ce moment pourquoi pas Algérie masakɛ yɛrɛ fana tɛ se ka na Mali la. Premier ministre fana kana fɔ. An dun ka premier ministre taara n'an ka premier ministre taara olu ka président ka na anw fɛ yan nɔ. Ne fana kɔni bolo n'a kɛra tencogo ninnu na sen kelen tɛ sira labɔ. Y'a ye donc n'a kɛra tencogo ninnu na o ka ɲi surtout an bɛ dynamique mun kɔnɔ a ma nɔgɔn dɔɔnin. Ayiwa an dun b'a dɔn k'a fɔ min ye dancɛko kuma ye y'o fɔ jamanaw taa ni ka segu ni ɲɔgɔn cɛ nka maaw bɛ ka mun fana fɔ ko yalama nin tɛna kɛ sababu ye tuguni Algérie ka na ni bɛn ko kuma ye wa n'o y'a sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔ y'a fɔ ko a fɔra Algérie a ka nin da don an ka sokɔnɔ kumaw la yalama n'an bolo dira ɲɔgɔn ma o tɛna ka na fɔ ko an ni jɛkulu dɔ ka sigi ka kuma ani dɔ ka kɛ tan an k'a kɛ tan wa. Non ne bolo o an tɛmɛn'o kan ka ban mun kama parce que n'o kɔni kɛra o y'an ka jamana marabagaw de nɔ ye. Principe saba mun fɔra an ka jamana marabagaw fɛ ni n'an bɛ bolo di ɲɔgɔn ma kɛ o principe saba o de ka respecter. La défense de la souveraineté, le respect des choix stratégiques élaborés par les autorités et le respect des intérêts vitaux du peuple malien. Jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ bɛ mun na o baara ani ni jamana ko k'a b'a bolo di jamana mun ma e kana bana mini kɛ ko ayi i bolo kana di nin ma i bolo bɛ di nin ma ani an ka yɛrɛtigiya e kana n'a fɔ k'i b'i sen don o la il faut que aw ni nin groupe de ka kuma aw ni nin groupe de ka kuma o saba mɛ mun f'i ɲɛna Kasim ni principe saba ni ne bɛ Faransi sabula i t'a fɔ k'i ni Faransi ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ k'i b'a fɔ Faransi ɲɛna ko ka Corse ka indépendance d'u ma. O t'i ka sira ye o. O t'i ɲɛ sira la o. Donc o bɛ a bɛ États-Unis sabula i tɛna fɔ ko i ni États-Unis ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ɲɔgɔn ma ko nka ko les premiers habitants des États-Unis qu'on appelle les Amérindiens n'olu sigilen don Texas ko États-Unis ka olu ka indépendance di u ma. Wa i tɛna fɔ États-Unis fana ɲɛna k'i n'olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ko nka ko États-Unis kana sɔn a ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ni jamana wɛrɛ ou bien Faransi kana sɔn ma. Jamana si tɛ sɔn o ma hali ale Algérie tɛ sɔn ma jamana fɛn fɛn n'i b'i yɛrɛ bonya i tɛ sɔn ma o principe saba bɛ Russie la a bɛ diɲɛ jamana ba bɛɛ kan donc n'i sɔnna o ma i n'u bɛ bolo di ɲɔgɔn ma kɛ wa hali ni i n'u ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ n'i nana n'o sira ye bolo di ɲɔgɔn ma bɛ jɔ Kasim. Ça dépend vraiment de la légitimité et de la souveraineté de l'État. Olu kɔni ces aspects-là font partie de la légitimité de l'État. Ayiwa e yɛrɛ ye sifin ɲɛmaa ye
b'a dɔn k'a fɔ n aw jɔyɔrɔ ka bon nin ko ninnu na et puis bon bi na i yɛrɛ min fɔ diɲɛ bɛ ka sigi cogo min na bɛɛ bɛ k'i ka nafa de ɲini nka bɛɛ bɛ fɛ i ka bonya bɛɛ bɛ fɛ i ka karama e yɛrɛ bolo bi sifinw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye nin waati in na jamana kɔnɔna na ka kɛ ni Alizeri ko in ye. Sifinw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye o de ye ka kunnafoni sanima ɲini k'a yɛrɛkɛ o ye fɔlɔ ye. Filanan ye mun ye ne bɛ fɛ ka mun fɔ sifinw ɲɛna u k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ mun na bi génération ko kɛlɛ de don parce que an bɛ kɛlɛ kɛ bi an tɛ se k'a nafa bɛɛ sɔrɔ bi génération mun bɛna bɔ an na maa minnu bɛna bɔ an na sini ma sinikɛnɛ ma olu kana sɔrɔ k'olu faw n'u bɛnbakaw sɔnna k'u sacrifier pour que olu ka se ka lafiya il faut que an k'a dɔn an bɛ ka kɛlɛ fɛn fɛn kɛ bi k'an tɛ se k'a tɔnɔ bɛɛ sɔrɔ bi o ye dɔ wɛrɛ ye wa sifinw ne bɛ mun fɔ sifinw ɲɛna fɛnɛ jamana marabaga minnu bɛ an kunna o bɛ kɛlɛ mun na an k'a ɲini ka kɛlɛ dɔn fɛnɛ parce que kɛlɛ in ka dɔn jumɛn de don Kassim tubabu ko ko auparavant on faisait la guerre c'était pour tuer les ennemis ko fɔlɔ ko kɛlɛ tun bɛ kɛ ka jugu faga de ko mais ko aujourd'hui on fait la guerre c'est parce que c'est économique c'est parce que c'est rentable ko nka ko bi kɛlɛ ko ye sɔrɔ ko kɛlɛ de o sɔrɔ ko kɛlɛ o de bɛ ka États-Unis ni Russie bila ɲɔgɔn na o de bɛ ka France ni Russie bila diɲɛ bɛ o bisi basa de la fo kana diɲɛ kɛ bloc fila ye bloc kelen bɛ yen nɔ o bɛ wele ko l'Europe continentale n'an b'o wele ko le monde unipolaire ni o ye États-Unis ni tubabu France n'a tɔgɔ ye ani bloc filanan o de bɛ wele ko le sud global le sud global o ye Russie ni Chine ni Inde n'a tɔgɔ ye donc o bɛ wele ko le monde multipolaire jɔyɔrɔ ko kɛlɛ fɛn ɲini ko kɛlɛ diɲɛ b'o de bolo bi bon pour que i ka bonya f'i k'i ka armée kɔkɔrɔma don sabula e tɛ to yen k'e ye jamana k'i ta tɛ se mɔgɔ ma e tɛ to yen ko e ye silamɛ jamana ou bien chrétien jamana ou bien diinɛ wɛrɛ jamana ye wa e tɛ to yen k'i cɛ ka ɲi i bɛ to yen fɛn kelen de kama la puissance de feu de ton armée o de kama an ye san 50 san 60 kɛ n'an ko k'an mago bɛ kɛlɛkɛminɛnw na dɔw tun b'u banamini ko nɔ nin aw ma kan y'a ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ puissance militaire de la o de kama Corée du Nord a bɛ kuma bɛɛ a bɛ kɛlɛtigɛ la jɔrɔla a bɛ mɔgɔw kɔnɔna bɔ a la o siran yɛrɛ u bɛ siran ɲɛ u tɛ fɛ a la daga don kuma u tɛ fɛ a daga dɔ wɛrɛ tɛ o sabula puissance de feu mun b'a la o dɔrɔn de don n'i y'a ye bi dɛsɛ kɛlen don Iran na puissance de feu mun b'a la o de don donc an fɛnɛ k'an kɔkɔrɔma don kɔkɔrɔma donni tɛ se ka kɛ san kelen mais est ce que o bɛ se ka taa k'a sɔrɔ denmisɛnninw yɛrɛ m'a dɔn k'a fɔ ko kuntilenna ye min ye ne sifinw yɛrɛ tora sogomusoyɔrɔ la nata la ale ni fɛnw na est ce que u bɛna se ka kunun ka bɛn kalan jumɛn ni taabolo jumɛn kan ka d'u ma yaasa u k'a dɔn k'a fɔ ko bi ale bɛ kɛ ka sini de ɲɛ sigi wa sini ɲuman fana bɛ labɛn bi de. o ye tiɲɛ o de kama sifinw ni kan ka former de formation ne se kɛ ne yɛrɛ bi na maa fɛn fɛn ye san 18 dépassé bɛɛ ka bila ka taa formation militaire kɛ a kana dan k'a fɔ ko minnu bɛ yen nɔ ko ka taa fɛnkɛ de pionnier la palais de pionnier la ko ka fɔ ka non sifin fɛn fɛn tɛmɛna san 18 kan a sifin bɛɛ lajɛlen ka recenser catégorie par catégorie bɛɛ lajɛlen ka taa formation kɛ parce que an y'a dɔn ala y'a kalanw kɛ maa si tɛ se ka kɛ jamana fɛ ka tɛmɛ maa mun ko k'ale b'a ni di ka jamana kumabɔ kan quoi an b'olu dɔ la an b'olu wele ko golomasiri tabaw kan donc an ka taa ka jamana kanu k'a kalan quoi a kana dan carré kɔnɔlaw ma n'o tɛ anw bɛ mun na carré kɔnɔla la yen o ye problème de leadership de anw bɛ mun na carré kɔnɔla la parce que ne b'o min na dɛ est ce que bi o fana yɛrɛ man ka falen aw ka kalan fara a kan kosɛbɛ jamana dɔɔni fara a kan parce que mɔgɔ bɛna mun na n'i ko sisan ko sini ko yamaruya dira ko ka meeting kɛ boulevard la i bɛ yanfalen jama la kosɛbɛ dɔ bɛna k'ale mago bɛ t-shirt marché la dɔ bɛna fɔ k'ale mago bɛ ji marché la dɔ b'a fɔ k'ale mago bɛ bafulu la dɔ b'a fɔ k'ale bɛ sotaramaw ɲɛdɔn bɛɛ bɛna n'i ka fɛɛrɛ n'i ka fɛn ka se k'o kɛ nka n'o wagati banna k'a fɔ ko ka faso yɛrɛ jɔli baara kɛ an ka sifinw mɛnna an t'u ye o la hali kɔsa na n y'a fɔ ɲɛmaa dɔ ɲɛna n ko n'i y'a dan ne ma mɔgɔ mɔgɔ b'a la k'i ye CNJ maa ye i ka dugu la fɛɛrɛ de bɛ da aw ma kɛnɛ bɛ da aw ma ka fɛn dɔ labila san kɔnɔ san damadɔ min bɛ yen n'a b'o kɛ aw ka manda la aw ka fɛn dɔ dilan yanni aw ka taa n'o tɛ k'a kɛ biro kɔnɔ ɲɔgɔn ye in ye ka mɔgɔw wele séminaire yan fɛ yirituru minnu yiri minnu caman bɛ sa ne bolo nafa ka dɔgɔ dɔɔni nin yɔrɔnin na an ka rencontre dɔ kɛra comme ne tɛ CNJ kɔnɔna la mais an bɛ mouvement minnu kɔnɔna la an ka rencontre dɔ kɛra ani ministre de la jeunesse ni ɲɔgɔn cɛla la ne tun t'a kɛnɛ kan mais kumakan min lasera ma
ale tun y'a laɲini o doni kama ko ni aw ko ne bɛ se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin sifinw ma n'aw ko k'aw bɛ baara mun kɛ aw ka sigida kɔnɔna la n'aw ko k'aw bɛ pavé da n bɛ siman di aw ma n bɛ cɛncɛn di aw ma donc n bɛ bɛlɛ di aw ma aw yɛrɛ b'a baara kɛ aw yɛrɛ ka k'a baarakɛlaw ye aw yɛrɛ ka k'a baarakɛlaw aw ka ye sigidaw la awɔ o hakilina ninnu ka ɲi nka i b'a ye ko bɔli kɛra dɔw y'u kanto k'e b'an bila nin baara la o même moment e yɛrɛ bɛ kilimu kɔrɔ e bɛ ka wari sɔrɔ e tɛ fɛn d'aw ma dɔw y'o fɔ kɛnɛ kan dɔw y'o fɛn fɔ yen nɔ ko e t'an ka nasɔngɔ bɔ e b'an wele ka na tile ban anw na yan nɔ k'anw ka taa ko ka taa cafin kɛ fɛn tɛ di an ma donc moi je pense que hali bi an kan ka formation de kɛ toujours quoi et puis o tɛ taa état ka implication fɛnɛ kɔ quoi parce que n bɛ fɛn dɔ fɔ pour que jeunesse kan ka former mentalement ka jamana kanu don an dusukun na hali bi mun kama parce que a kɔlɔlɔ tan tɛ quoi misali la sini ma sinikɛnɛ ma n'a fɔra k'an bɛ taa élection na tant qu'an bɛ nin kɔnɔla la an bɛ taa fɛn ko de la quoi a kɔni a ma labɛn dɛ an bɛ taa fɛn ko de la dɛ an dun b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na bi in na maa minnu bɛ kɔfɛ olu kɔkɔlen n'u nafolo ko la ka tɛmɛ an ka pouvoir kan an bɛ yɔrɔ min na bi in na ni élection ko kuma fɔra n'olu sen cunna Mali kɔnɔ yan nɔ bi in na kana filɛ ko nin wulikajɔba in bɛ k'a kɛ ko k'a fɔ ko ka transition dɛmɛ a wari ɲɛkɔrɔ wulikajɔ bɛ bin dɛ wulikajɔ ɲɛ tɛ wari fɛn na ɲɛkɔrɔ kɔni wulikajɔ tɛ ye dɛ a tɛ ye quoi o de la ka mɔgɔw lakunu k'u kalan k'u bila u yɛrɛ ka baara la o de ɲɔgɔn tɛ parce que i b'a dɔn denmisɛnnin min bɛ yen bi n'a bɛ wuli sɔgɔma a taara a bɛ min kɛ o de bɛ ka caya ni dun y'o ye o man ɲi o tɛ si ɲuman ye walima mɔgɔw sɛmɛnen don kow de la fɛn dɔ bɛ na kɛ nin yɔrɔ in na ni nin kɛra jateminɛ mɔgɔw kunna n ka dɔ sɔrɔ dɔrɔn non n ka dɔ de sɔrɔ n ka ɲimi f'o de ka jateminɛ parce que ni kuma na o bɛ na fɔ ko baara tɛ yen moi bon peut-être u bɛ na fɔ e bɛ baara la e bɛ fɛn non e bɛ dɔ sɔrɔ o tɛ o parce que anw bolo maa o maa n'i ye sacrifice k'i ka jamana ye i b'a tɔnɔ sɔrɔ quoi n'i m'a tɔnɔ sɔrɔ yɔrɔnin na kɔfɛ i b'a tɔnɔ sɔrɔ quoi d'une manière ou d'une autre quoi mais très généralement nous i b'a ye jeunes an bɛ pressé kojugu an bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ joona joona ka fɛn an dun ka jamana yɛrɛ an bɔra mun na an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an ma tila yɛrɛ fɔlɔ donc labɛnw ma kɛ ka bɛn o wagati ninnu fɛnɛ ma k'a ye fɔ ko hakili tɛ maaw ka baarako la premier ministre y'a fɔ docteur général de division Abdoulaye Maïga y'i kanto an bɔra phase min kɔnɔna la o phase tun ye sécurité reconquête de phase wɛrɛ minnu bɛ nalen an m'an disi da développement ninnu kan o wagati ninnu na et o développement kɔnɔla fɛnɛ la il faut que couche fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔla la Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na hakili kunu de ka kɛ jamana kanu ka ji di maaw dusukun na o la an bɛ se k'a fɔ ko siniɲɛsigi bɛ an ye quoi Kasim. Ayiwa halisa min ye Algérie ko in ye an y'a ye k'a fɔ maa caman kangaralen don maaw ka siranna ko ye min ye sɛgɛn min kɛra maaguwa min kɛra o kana kɛ fu ye e bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ɲɛna o la président ka tagali ko in na hali bi. non ne bolo jamana marabagaw hakili bɛ jamana la kosɛbɛ ka se niveau min ma an bɛ jɔrɔ fɛn o fɛn i b'a ye an bɛ tila ka o étapes bɛɛ lajɛlen traverser an jɔrɔla fɛn caman na an y'o étapes passer c'est comme si an jɔrɔla insécurité ko la dan bɛ ka kari o ko ninnu na an nana jɔrɔ taji ko ninnu na alhamdulilayi an b'a fɔ ko ka bi taji bɛ Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na an nana jɔrɔ courant ko la dɔɔni dɔɔni alhamdulilayi an b'a fɔ ko o fɛ donc n'i y'o ko ninnu ta ka jate minɛ an b'a ye k'a fɔ jamana marabagaw hakili bɛ jamana la quoi wa u b'a dɔn u kan ka mun kɛ fɛnɛ ne ye mun faamuya jamana marabagaw la Kasimu ka kuma man ca mais action de bɛ poser et o waleya in o ka ɲi kosɛbɛ parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko i ciri nɛn kan yala bɔ de donc jamana marabagaw bɛ baara kɛ cogo min na u tɛ bɔ k'a fɔ k'u bɛ jaabili kɛ k'a fɔ k'i cɛ ka ɲi ou bien i nɛn ka di ou bien ko influence dɔ b'i la ayi olu kan ka mun kɛ olu b'o de kɛ o résultat bɛ ye o de bɛ ye quoi donc nous continuera o baara kɛ baara fɛ hali ani Algérie bɛ taabolo mun kan ne bolo hali an ka gouvernement in kɔnɔna la caman ye kalan kɛ Algérie u ye diplomatie kalan u ye géographie kalan u ye histoire kalan yan'u kana fanga in na u ni an ka jamana masakɛ caman fana ye ɲɔgɔn ye u kuma na mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko o ladilikan caman fana bɛ u kunna fana quoi u préoccupélen don beaucoup plus sur le plan international ne bolo ka jamana lakana ka jamana jɔ hali k'a tɛmɛ k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔnɔla ko a caman a dɔ la a bɛ cogo di
donc ne bolo ani Algérie ka tabolo abe siran kun bɔ nga siran fɛn tɛ quoi sabula minnu bɛ a baara la ni u b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ an bɛ se ka danaya da u kan maa minnu y'an minɛ k'an bɔ tubabuw bolo maa si tun sigilen tɛ ni o ye Kasim a ma nɔgɔn dɛ donc fo ka tila ka n'olu bila jɔnkala fɔli la an ni Algérie kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma an kɔni bɛ se ka mun f'u ɲɛna an dalen n'u jamana marabagaw la wa u b'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ ko jamana kɔnɔdenw jigi bɛ u kan pour que kɔlɔlɔ kana bɔ a la. Ayiwa don nataw la mun b'aw yɛrɛ bolo sigida filanan kɔnɔna na. Bon mun b'an bolo fɛngɛ veille de conscience de veille citoyenne de parce que sanga ani wagati an ka sigida kɔnɔla la an bɛ wuli ka jɔw de kɛ ka an hakili to an ka sigidaw la parce que n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna Kasim Mali révolution fɛn fɛn nana ka na fanga jaso kɛ Mali kɔnɔla la a dɔ la caman a tu tigɛra commune de la non a tu tigɛra commune de la dɛ a caman tu tigɛra commune de la donc aw kɛlen ka wuli ka jɔ bolo donc il faut que an bɛ to veille citoyenne de la an ka commune kɔnɔ parce que ni ye commune de ta ka jateminɛ première république commune 2 deuxième république a ministre fanba bɔra commune 2 de kɔnɔna la commune 2 RDA jabala fɔlɔ bɔra commune 2 de kɔnɔna la siège kɔrɔ tɛ yen nɔ donc politique mɔgɔ fanba ne mun tun sigilen tɛ commune 2 la u ka réunion de tun bɛ kɛ commune 2 kɔnɔ wa politique mɔgɔ Modibo Keita ninnu c'est vrai a bɛ commune 3 la nka a sigiyɔrɔ tun ye commune 2 Fili Dabo Sissoco ninnu tun bɛ yen nɔ Amari Ndao ninnu fɛnɛ tun bɛ yen nɔ fo ka taa fara Konaté comment on appelle mun ni Alpha Tra Mamadou Konaté Cɛwule Konaté ninnu donc olu bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ ye commune 2 politique commune de quoi sabula u ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ parce que suguw de bɛ commune 2 kɔnɔ c'est beaucoup plus facile de mobiliser la population là-bas et commune 2 yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la population fasugu bɛɛ bɛ an ka commune kɔnɔna la Kasim i y'a mɔgɔ fɔ qualité fɛn fɛn ɲini i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an ka commune kɔnɔ maaw bɛ million di maa dɔw ma ka tiɲɛni kɛ commune 2 kɔnɔna la i bɛ maa sɔrɔ ka 1000 d'o ma o b'o tiɲɛni kɛ donc c'est une commune très très sensible n da tɛna don fɛn caman na aw yɛrɛ b'a dɔn commune c'est une commune très dangereuse donc c'est pour dire que an ka commune kɔnɔna la an wajibiyalen don ka veille citoyenne kɛ parce que an fa minnu bɛ commune fɛnɛ kɔnɔna la a ko ma nɔgɔn dɛ parce que dugutigilaw ni jamanatigilaw fɛnɛ b'an ka commune kɔnɔ nin yɔrɔ an bɛ foli lase u ma kosɛbɛ quoi olu bɛ an ka commune kɔnɔna la donc an ka commune an b'an hakili to an ka commune na wagati o wagati ni an sɔmina fɛn dɔ la an bɛ wuli ka jɔ kɛ o de y'a to fɛn caman tɛmɛna an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn wele an b'an ka commune dɔn kojugu an kan ka don da mun fɛ n'an man ka don da mun fɛ an b'olu baaraw kɛ veille citoyenne an b'o de la an ka commune kɔnɔ sanga ni wagati. Ayiwa sanga min dira ma o sera a kuncɛyɔrɔ la ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo. o de ye k'i fɔ Kasim ka chance di n ma ka na i ka plateau kan a bɛ kɛ sababu ye anw fana bɛ lakodɔn davantage vraiment an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn o la kosɛbɛ. Keba fo ka Falaye fo i baarakɛɲɔgɔn ka bɛɛ lajɛlen fo Jani kɔnɔla la yan nɔ k'a fɔ an bɛ baara mun na bi a bɛ n'a fɔ Nicolas Maduro y'a fɔ anw ɲɛna cogo min na ko an kana jamana ka ɲɛnamaya sanga an yɛrɛ ka ɲɛnamaya la quoi ko n'an ye jamana ka ɲɛnamaya sanga an yɛrɛ ka ɲɛnamaya la dɔrɔn k'an bɛ fili quoi parce que o la an b'a fɔ ko fo an ka fɛn bɛɛ sɔrɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔla la. Donc n'an y'o imaginer dɔrɔn an ka tiɲɛni fanga bɛ bonya n'an ka ɲɛli ye k'an kan k'a dɔn ko jamana ka ɲɛnamaya ka bon ka tɛmɛ anw ka ɲɛnamaya kan quoi ko sabula an ka ɲɛnamaya san 40 san 50 san 80 cayalen san 100 ko alors que jamana ka ɲɛnamaya san 1000 ka de donc ko e ka kɛta n'i ka fɔta de kan ka kɛ sababu ye hali salen kɔfɛ ka balo quoi ko ka balo physiquement k'o tɛ dɛ k'e ye mun kɛ ɲuman na ko ka tɛmɛ ko maaw b'o ta ko k'o kɛ misali ɲuman ye quoi. Ya ko ka baara kɛ ni o ye ko jamana kɔnɔ den bɛɛ kan ka miiri nin cogo in de la quoi donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ka bɛɛ fo. Mohamed Traoré Bill an b'i fo i nana ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya bi su in na k'i fo k'i wale ɲuman dɔn waati o waati n'a mago ser'i ma i bɛ na yaasa an ka se ka masala su in na ta an b'o bila yan sigida filanan maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo n yɛrɛ kɔrɔkɛba bɛ yen n'o ye Jo Walaki ye k'an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ani ɲɛka dun. An bɛ foli las'a ma kosɛbɛ. An lamɛn kosɛbɛ. N'a ye dɔ kɛ hali bi a bɛ ka belebele k'an ka commune kɔnɔ. I tɛ min kalama sugu kɔnɔna na a ye denmisɛnnin caman de bɔ mankan na nin wagati in na. Non mais a tɛ kuma dɛ nka sugu kɔnɔ
a purulen no denmisɛnnin baden de kan minnu a b'a fɔ yen nɔ a ye sabali. Kasim ne bɔra fɛn dɔ kalama Adi ka ko la. 15 ans mugu alimami ka dɔgɔn Adi tɛ mun sara kalo la hali bi. Ayiwa n t'a fɛ k'an da don a bɛɛ la. Wa 15 ans mugu dugutigi ka dɔgɔn commune de alimami ka dɔgɔn Adi tɛ mun sara. Commune de dugutigi ka dɔrɔn ni kungo wulila k'i de i tɛ Adi ye. Wa o bɛɛ la a ko ka ca kana kɛ politique kuma ye. Mais an b'a dɔn a jɔyɔrɔ ka bon sigida filanan kɔnɔna na kosɛbɛ o de la an b'a fɔ su in na parce que n yɛrɛ b'a ka fɛn caman kalama sugulamɔgɔw n'u bɛ baara kɛ a ye ko minnu kɛ kuma tɛ gɛlɛya wagati yɛrɛ la taji tun tɛ yen tuma min lasabalili ni lamuɲuni ni dɛmɛw na a ka ca kosɛbɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Su in na ta an b'o bila Falaye Keyita tun bɛ yan Keba Jalo ani ne yɛrɛ an ka maa welelen tun ye Mohamed Tarawele Bili ye sigida filanan kɔnɔna na a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma. Dugutigi lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ